An balima o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye Niger ni ale kɔni ye Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ ye. Ale kɔni ye labɛnw kɔni sabati ni ka finitigi 850 kɔni bila kana Mali kɔnɔ. Jumado utukalo tile 16. Ko ni ma kofalen minnu kɔni filɛ nin ninnu kɔni bɛ nale MINUSMA kɔni de ka bolo kan. Kibara minnu sera ma ulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalo damadɔ sɔnni ni ma kofalen ninnu kɔni ka nali cɛ ko baarakalan dɔw kɔni kɛra u kunna a dɔnbaga nganaw fɛ ka bɔ jamana caman kɔni na ni o kalanbaga ninnu kɔni tun bɛ taa mɔgɔ 28 ɲɔgɔnna kɔni na. Niger jamana ale ministre min kɔni ka baara ɲɛsilen don lakana ko ma o kɔni ka fɔla ko ale kɔni nimisi wasala kosɛbɛ ni ma kofalen ninnu na ko sabula baara minnu kɔni kɛla u kunna a kɛla a ɲɛma ko wa fɛnɛ ni baara ninnu kɔni fɛnɛ bɛɛ sabatila ni Ameriki jamana ulu kɔni ka dɛmɛ ye ale ni diɲɛ tɔnba ulu fɛnɛ ka dɛmɛ ye n'an ko o ma ko ONU. U ka ni waleya ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na Mali lakana baliya o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na lakana ale ni bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati cogoya min na Mali fan bɛɛ. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye utukalo tile 4 Segu sira la bingalikɛla dɔw kɔni ye walejugu ta ka dugutaga mobili dɔw kɔni kɔnɔmɔgɔw kɔni sɛgɛrɛ nɛgɛ kaɲa 20 kɔni wagati utukalo tile 4 ko ni ma kofalen ninnu kɔni bina ni dugutaga mobili kɔni kɔnɔmɔgɔw kan ni ka u bolola wariw kɔni minɛ u la ale ni dɔw kɔni fɛnɛ ka telefɔniw ko ni ma kofalen ninnu kɔni taara ni mobili kɔnɔmɔgɔ ninnu kɔni ka fɛnw bɛɛ sɔnni ka se Sinsana garma o ko sababaya la kibaruya kɔni sera Segu dugu kɔnɔ o kɛlen finitigi dɔw kɔni ye u senfa teliyala ka se ni yɔrɔ in na ale ni baara in kɔni kɛla dugu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o ye Sinsana ye o dugula denmisɛn dɔw kɔni fɛnɛ sera ni yɔrɔ in na yen nɔ ko a ko kɔni ma taa kisɛ ci kɔ ɲɔgɔn na an ka finitigi minnu kɔni sera ni yɔrɔ in na yen nɔ ko kelen kɔni bonɛla a nin na ko kelen fɛnɛ jogina ko wa fɛnɛ a kɛla dugu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nin ye ko o kamalen kuntigi kɔni fɛnɛ jogina tuguni ko mɔgɔ minnu binnen filɛ ni mobili kɔnɔ mɔgɔ ninnu kɔni kan ko u jate kɔni bɛ taa mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna la ko wa fɛnɛ ko kɛlɛkɛ marifa jugu de tun bɛ ni ma kofalen ninnu kɔni fɛnɛ bolo hakilila jiginna kunnafoni minnu sera ma ulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a tɛ tɛmɛ kalo kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɔgɔnna kan ko ni baara ɲɔgɔnna kɔni fɛnɛ de kɛla tuguni Segu sira kan ko o ko kɔni fɛnɛ senfɛ ko o mobili kɔnɔ mɔgɔw kɔni ka fɔla ko fɛn minnu kɔni minɛla u la ko a bɛ taa sefa wari miliyɔn 9 kɔni ɲɔgɔnna la ni dugula mɔgɔ ninnu kɔni kɛlen bɛ ka welewele bila ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka dɛmɛ don olu ma sabula kɔni olu kɔni t'a dɔn nin ko kɔni bɛna laban mun ma kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye bi tɛnɛn don utukalo tile 19 yɛlɛma dɔw kɔni donna Bamakɔ circulation na ni o ye sirabankan boliw ye baara yɛlɛn wagatiw la ale ni baara jigin wagatiw la ko mɔgɔw kɔni bɛ caya sirabaw kɔni kan ko tagafan tɛ nafan tɛ ko wa fɛnɛ o kɔni bɛna ni mɔgɔ caman kɔni lasumayali ye o ko kɔni sababuya la jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye hakili jagabɔ kɛ ni ka se ka fura sɔrɔ o la o ko sababuya la Bamakɔ siraba 5 kɔni bɛ yen nɔ ni tan ka segin bɛ kɛ olu kan sɔgɔma ale ni wula ko o kɔni yɛlɛma donna olu ko la ni ka sɔgɔmada fɛ ka taa nɛgɛ kaɲa 7 ni ka taa bila nɛgɛ kaɲa 9 na ko o bɛɛ bɛ kɛ tagali ye ale ni wulada fɛ nɛgɛ kaɲa 16 kana bila a kaɲa 19 na o kɔni bɛɛ fɛnɛ bɛ kɛ seginni ye ko ga ka yɛrɛ k'a fɔ ko ka bɔ Tour de l'Afrique la ka taa Ɲamana ko o sira kɔni t'a la ko sira minnu kɔni bɛ don ni hukumu kɔnɔ o ye i n'a fɔ ka bɔ dɔgɔtɔrɔso Gabriel Touré la ni ka i kunda Kulikoro sira kan ale ni Cheikh Zayed sira kana dugu kɔnɔla la ale ni CEDEAO sira kana dugu kɔnɔla la ale ni OUA o sira fɛnɛ ka bila o ko kɔni sababuya la tamaserew kɔni fɛnɛ bilala sira kan walasa cogoya min na dugudenw kɔni bɛ se ka u ka jateminɛw kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka fɔla k'u bɛ faamuyali ko kɔni ɲuman ɲini duguden bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye utukalo tile 3 sufɛ kati finitigiw ulu kɔni ye baganzo mɔgɔ 3 minɛ Kolokani ale ni Nɔsɔnbugu kɔni cɛla la kibara minnu sera ma ulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔnni ni mɔgɔ 3 ninnu kɔni minɛli cɛ ko sɛnɛkɛla dɔw kɔni sera kati finitigiw kɔni ma u dama kasi u ye sabula ko ulu kɔni ka baganw bɛ ka suɲɛ ko wa fɛnɛ ko ulu kɔni sigalen don mobilitigi dɔw kɔni fɛnɛ la o ko kɔni kɛlen sa u kɔni ye mobili tamasere kɔni bɛɛ di finitigiw ma o kɔfɛ finitigi ninnu kɔni fɛnɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni boloda fo ka taa tɛgɛ da ni ma kofalen ninnu kɔni kan tile 2 o kɔfɛ an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ